Malikura laminikɛla wanga foli bawe ni watini na Malikura sigira aw kulube Modibo Dambele kumakana kabi Washington DC an b'a fɔ ma aw danse aw sigiyɔrɔw la Malikura ka kibaruya kumaba a bɛna boli nin de kan a yirala k'a fɔ ko gɛlɛden dɔ cira ka taga Tumutu ale pankunu jigiyɔrɔ la tuguni bi an bɛna sɛgɛsɛgɛ ye ni an ka lasigidenw ye ka bɔ Tumutu mara la o kɔfɛ an bɛna kuma mun fɛnɛ kan tuguni o ye Grɛntɛm sigilen do mɔgɔw ka tagasegi ani bolimafɛnw na Tumutu mara la ani Gawo an bɛna da se o kuma fɛnɛ ma o kɔfɛ an bɛna kuma MINUSMA ale ka labɔli la Mali kanw kɔnɔna la an bɛ nin wagatini mun na jamanaden dɔw y'u hakilila di a koɲa kan an bɛna taga Senegal jamana fɛnɛ na an bɛ kuma mun de kan o ye jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale ye sugandili min kɛ a ka cɛbɔ mun bɛna u kan bɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ san 2024 ka sɔrɔ ka na laban i b'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogoya min na Maroc jamana la u ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ mun kɛra ni mɔgɔ yirika caman de bɔnɛna u ni na an balimaw nunu de bɛna kɛ bi Malikura kibaruya ye mun bɛna lase sisan Modibo Dambele fɛ aw ni ce an balimaw aw danse kɛnɛ kɔrɔla la an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ la k'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko gɛlɛden dɔ cira Tumutu a pankunu jigiyɔrɔw la walasa an ka lasigiden ale ma to kɔ nin na ni o ye Alfuseni Alhaji ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la Alhus i ye mun de sɔrɔ nin ko la ni mugujugu pɛrɛntan ninnu bina MINUSMA dagayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnya la u ka ɲɛmɔgɔw siyɔrɔ ani Bangladeshu ka dagayɔrɔ farancɛ la maa kɔni ni ma to a la nga a ye tiɲɛni dɔw kɛ u ka minɛnw dɔ la ni mugujugu filila waati min a bɛ maa 100 bɔ minnu kun bɛ ka pankuru kɔnɔ ka taa Bamako a yirala fana k'a fɔ ko maaw kan ka bɔ o pankurun kelen kɔnɔ ka na Tombouctou pankuru in ka nali bɔra a ma ka sabu kɛ nin kɛwale in o hokum de kɔnɔna la Sky ɲɛmaw u ye dan sigi u ka tani ka segi la Tombouctou ni Gawo la wa a daminɛ dɔn fana ma fɔ maaw ye nin tile 10 laban na dankarila Tombouctou pankuru jigiyɔrɔ la siɲɛ 2 o pankuru jigiyɔrɔ kelen in na san 2017 kɔnɔna la a fanba tiɲɛna ka sabu kɛ sanfɛ mugujugu pɛrɛnta ye wa sisan a yɔrɔ tɛ ka baara kɛ Tombouctou dugu yɛrɛ mugujugu pɛrɛntan bin kɛra kan siɲɛ 3 kalo kelen kɔnɔna la ni mugujugu ninnu filila tile damadɔ kɔfɛ min na bin kɛra bato min tɔgɔ dara Tombouctou kan taamaden 100 ni kɔ nin tora o kasara in na maa 400 nin kɔni kisira o kasara in na Jamal Nostra n'o ye IAD ka kulu marifatigi ye o kun y'a yira ko bingani bɔra ale de fɛ hakilina jigina kabini gundam ni ber sɔrdasiw kan bɔra MINUSMA taya la ka di Mali sɔrdasiw ma fariyan walew cayara ka ɲɛsi Mali sɔrdasiw ma ni Aluseni Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou an balimaw hali bi an bɛ to Mali jamana kɛɲɛkan fan na ni wagati na an bɛ an kunsin Gawo mara kan ni u ka mara ɲɛmɔgɔ ni o ye gouverneur ye ale ye lahala dɔw ta ka sababuya kɛ lakanabaliya ale fanga bonya kojugu ni yɔrɔ ninnu na ka ɲɛsin bolimafɛnw ani adamadenw yɛrɛ fɛnɛ ma Idrissa Abdul Nasser kabi Gawo ale bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ ye ka kɛɲɛ ni kɛwalejugu minnu sabatira Gawo région kɔnɔna na dɔkun tɛmɛnen Gawo région gouverneur a ye ŋaniya kuraw ta o ŋaniyaw la a b'u la an ko minnu minnu ko pick-up u ka nɔbɔli o ka jɔ Gawo région fantan a naani bɛɛ lajɛlen na min ye an ko min ma ko couvre-feu n'o ye mɔgɔw ka to u nɔw na k'a ta 20h fo dugujɛ 6h kalo kelen ɲɔgɔnna segini bɛ se ka k'a kan o fana sabatira o tɛmɛnen ka bɔ yen arajo minnu bɛ yan n'an k'a ma ko arajo local u ka kunnafoniw a ka kɛ kunnafoni sɛnsɛlo ye an b'a jira la k'a fɔ ko ni ŋaniya minnu talen filɛ nin bɛ kɛ ka bɛn ni tiɲɛni min kɛra ka ɲɛsin bato ma n'an k'a ma ko Tombouctou ani Gawo kan ani Bamba kan maramafɛntigiw kɔni ye binni min kɛ olu kan walasa Gawo du kɔnɔna a cɛ ni muso b'u ka hakilinata di a ko ɲɛ kan Seku Mega ale ye fonctionnaire ye an hakilinata ye ŋaniya ninnu u ka banban u kana maa si woloma ka bɔ a la u kana siya si woloma ka bɔ a la ni mun ye i ban ka tugu sariya ninnu kɔ ɲangani ka da kun ani ɲangani mun ka kan Azara Diko ale ye guwadɔnna ye a b'a jira k'a fɔ ni ŋaniya in n'a kuma ta a kun kan ka ta an kun bɛ k'u ma kɔnɔ u ka nin mesure sugu ninnu yɛrɛ de ta
mɔgɔw kana bɔ pour que ŋaniya jugu minnu ŋaniya man ɲi k'u bɛɛ sɔrɔ ni nin kun man kɛ cɛnniw tɔ kun bɛ juguya vraiment a ɲɛna. Mohamed Touré ale ye sifin ɲɛmaa ye a b'a jira k'a fɔ ko nin kɛwale a diyara u ye kosɛbɛ. Couvre-feu a ka ɲi parce que sisan Gao yɛrɛ mɔgɔw jugu ninnu caman de b'a kɔnɔ ani mɔgɔw u bɛɛ mélangera ɲɔgɔn na maintenant couvre-feu 20h vraiment o ka ɲi maintenant ka daminɛ pick-up ta la pick-up vraiment n y'a dɔn Gao yɛrɛ cɛnni mun bɛ kɛ hala conseil na yɛrɛ cɛnni mun bɛ kɛra kan kɔnɔ pick-up de y'a kɛ maintenant gouverneur ka décision ta vraiment o ka ɲi yɛrɛ de vraiment n b'a encourager yɛrɛ de maintenant n bɛ mun ɲini vraiment a kana kɛ tile kelen ou bien tile fila ko ye a kan ka ta c'est à dire u y'a daminɛ cogo min na bi a man ka bila c'est à dire à partir de l'instant da u kan ka minɛ fo san kelen. An b'a jira la k'a fɔ ko nin ko min filɛ nin a lawaleyara kabi septembre kalo tile 9 san 2023 Abdul Nasir Idrissa, Gao, VOA Bamara. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Mali kira kibaruya ye nin wagatinin na an b'an ɲɛsin an bɛ to hali bi Mali jamana kɛɲɛkan fan la a yirala k'a fɔ ko Mali ka marifatigiw jɛkulu ni o ye SEMA ye ni u bɛ kulu min kɔnɔ n'u b'a fɔ ko cadre stratégique a ye weleweleda kɛ k'u bɛ kɛlɛ labɛn ɲɛbila la ka sababuya kɛ waleya min bɛ sisan ka ɲɛsin u ni Mali jamana fanga ma. Kajatu Traoré e bɛ mun de kalama nin ko la? Cadre stratégique permanent pour la paix, la sécurité et le développement, CSP ye wele bila faso jamaw ma k'u ka u mabɔ sɔrɔdasiw ka baarakɛminɛnw la minnu bɔlen bɛ fitinɛ ɲɛbila labɛnw fɛ. Gao mara ɲɛmɔgɔw ye tile 30 sufɛ lakana kɔlɔsili dɛnkɛrɛfɛli u b'a min wele nanzarakan na ko couvre-feu danatigɛ Gao dugu kɔnɔna na ka bɔ su nɛgɛ ɲɛ 20 waati la ka taa se fo a fajirida ma fo ka dantigɛ lakanakɛlaw ka bolifɛnw na n'o tɛ bolifɛn wɛrɛ tɔw si tɛ se ka boli tuguni dugu kɔnɔ o waati kɔnɔna na. Bamanci marifatigi kɔrɔw ka laseliw ka da yɛrɛfaga su ka dankariliw kan sɔrɔdasiw dagayɔrɔw la Mali kɔrɔnfɛn fanfɛla la jumadon na kɛra tile kelen dɔrɔn sɔrɔdasi dagayɔrɔ ani jikan sisikulunba bato ka dankariliw kan mɔgɔ 64 fagara minnu la. SEMA ni cadre CSP tɔnden do ye kofɔli kɛ dɔgɔkun laban ninnu na san 2014 marifabilaw ani san 2015 bɛnkan sɛbɛnw bolonɔbilaw kɛra minnu la hakɛ sariya sɔsɔli lawaleyaw la. U ye Mali furancɛ fanga ka kɔsadanna tabolo ka ɲɛsin marifaw sɛmɛdiw ma waati kungurunin kɔnɔna la ne a bɛ wele nanzarakan na ko stratégie actuelle de cessez-le-feu kɔn kosɛbɛ ka da a kan u ka fɔ la ko bɛɛ ye dansigi kɛ bɛnkan hakɛ sariyaw la ne kɔsegin ye u ka faamuyali la k'a fɔ u ye k'u k'u labɛn ko ka fitinɛ jigini u kan makɔnɔ Mali kɔrɔyan fanfɛ sigidaw kɔnɔ. Cadre bilala sen kan san 2021 waati la Bamanci marifatigi kɔrɔw fɛ minnu ye u bolonɔ bila san 2015 bɛnkan sɛbɛn la min bɛ nimakaran ba la an bɛ don min na i ko bi. Balimaw hali bi an bɛ to Mali jamana kɛɲɛkan fan na nin wagati na an bɛna kuma MINUSMA kan. MINUSMA ni o ye duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale ka saradasiw minnu bɛ Mali la nin wagatinin na u bɛ kan ka taga ka kanw lasegin Mali saradasulakaw ma. Mariam Kuyate kabi Bamako ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ani koɲa in kan jamanaden dɔw fana y'u fɛla di a koɲa la. MINUSMA ka tagali laban labɛnw o dantigɛliw kɛla jamana wɛrɛ nafabɔkulu ɲɛmɔgɔyaso ɲɛma fɛ ani Mali soldasiw ka kunnafoni di soba ɲɛma DIRPA a yirala ko min ye Ogosaku kan Menaka Ber Gundam n'olu yɛrɛ tun ye MINUSMA dagayɔrɔw ye ko kanw segila Mali ma minnu baaraw yɛrɛ kɛla juillet kalo tile fɔlɔ kana bila septembre kalo tile fɔlɔ la. Nin kunnafoni ninnu sɛbɛntiyala u ka dantigɛli senfɛ min ye DIRPA ɲɛma ye Suleman Dambele ale y'a yira k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An ye fɛn fɛn miiri bɛriko in na an y'o de sɔrɔ sira la mais alhamdulilayi an sela k'an sen don bɛɛ bi bi in na Mali finitigilakaw bɛ bɛɛ o bɛ ka population sécuriser aya u bɛ bɔ ka taama fɛnɛ kɛ u y'a mɛn fan o fan ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ u bɛ wuli ka t'u nɔfɛ ka dankari k'u la donc mun ye Aguelok mun ye Tesalit mun ye Ansongo donc olu ka rétrocession bɛ kɛ. Dr Madu Diallo ni ale yɛrɛ ye jamana wɛrɛ nafabɔkulu ɲɛmɔgɔyaso ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo tile 15 ko kan wɛrɛw bɛ yen minnu bɛna bila Mali ka bolo kan. Seconde phase o de daminɛna 1er septembre mais o kanw seginni Mali ma o bɛ daminɛ le 15 septembre o bɛ kan tɔw concerné ni o ye Aguelok, Ansongo,
Kidal, Douanzan ani Tessalit. Kan minnu bɛ to n'o ye Gawo ye, n'o ye Mopti ye, n'o ye Bamako Senu ye, donc olu de maintenant MINUSMA ka mina minnu bɛ yen ani jamana wɛrɛ olu contingent minnu bɛ yan olu ka mina minnu bɛ yen olu bɛna bila o kanw de kɔnɔna la comme ça n'olu ma se ka taa 1er janvier mana daminɛ se maintenant olu ka liquidation bɛ daminɛ o fana ye baara wɛrɛ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ maliden caman de tun bɛ baara la MINUSMA ka bolo kan Mali kɔnɔ. O siratigɛ la a yirala ko gouvernement bɛna fɛlɛw sigi sen kan an ba kofɔlenw ye ani ka lakana sabati sigida kɔnɔnaw la MINUSMA tagali kɔ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. An balimaw an ka foli b'aw ye nin wagati na an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye an b'an ɲɛsin ka bɔ jamana ma saridasiw minnu bɛ furancɛ fanga la nin wagati na u y'a yira k'a fɔ ko u mago bɛ san 2 la yaasa furancɛ fanga bɛ se ka latɛmɛ ko ɲuman kɛ ni laseli kɛra Raymond Dong Siman fɛ ni ale jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko u mago b'a la k'a fɔ kalo 24 kɔnɔna la k'u kan ka se ka kalataw kɛ ni laseli kɛra ko a bɛ se ka kɛ fɛnɛ nin wagati dɔ bɛ se ka fara kan ou bien dɔ bɛ se ka bɔ a la a ka kuma la o kɔfɛ an bɛ taga Niger jamana la saridasiw minnu bɛ yen u ye Faransi jamana jalaki k'a fɔ ko a bɛ fɛ k'a ka finitigilakaw bila farafina tilebiyanfan jamana dɔw la ko yaasa ka se ka na dankari Ɲamela ni CEDEAO ka lajɛli ye walasa Paris ni o ye Faransi jamana ka faba kɔnɔna ye ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ saridasolaka ninnu lakodɔn ka sababuya kɛ u ye fanga dafiri Nigerikaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye pankunu caman de ye minnu bɛ taa ka segi la ani cargo ko u bɛ kan ka taa minɛnw bila farafina jamana 3 la u ka laseli senfɛ. Mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali, mashika juu ya teno bali, mashika koni ya teno bali. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw Malikura a bɛ senna ni wagati na an ka foli b'aw ye aw sigiyɔrɔw kɔnɔna la Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan munɔgɔ minnu bɛ Bamako an b'a fɔ an ɲɛna an bɛ sɔrɔ 102 FM kan Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM kan Abidjan 99.FM o ta bannen aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka site fɛnɛ kan o ye www.voabambara.com mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa YouTube walima Facebook yɛrɛ kan i bɛ se k'an sɔrɔ yen fɛnɛ o la i bɛ kɔri dɔrɔn VOA Bambara sisan n balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye an bɛ tɛmɛ ni hali bi lakana kuma ye an bɛ segin ka na Mali kɔnɔna la nin wagatinin na an y'a faamuya k'a fɔ ko ka da lakana cogoya yɛrɛ bɛ cogoya min ka bibi in na ni o ye k'a fɔ MINUSMA bɛ kan ka taga wagati min na o wagati kelen fana an y'a ye k'a fɔ ko dankarili bɛ kan ka fanga bonya jamana kɛɲɛkayanfan na Mariam Kuyate ni ale y'an ka lasigiden ye Mali kɔnɔna la ale wulila ka se jamanaden dɔw ma k'o hakili ta nin koɲa in na mun de nana ni nin ye ani mun de bɛ se ka kɛ Mariam an ka lamɛn Mali kɔnɔ bi maaw kɔni dusu kamilen bɛ kosɛbɛ ka da binkani wale min kɛla ka ɲɛsi Tombouctou jikan kuruba ma min yɛrɛ sen fɛ maa caman taɲana Ramata Tembeli ale ni Vinabe Diarra olu ka fɔla ko halisa
jɛɲɔgɔnya baara u kan ka kɛ malidenw ani sɔrdasiw taabolo ye nin waati in na. An bɛɛ de nin degunnen don. Mɔgɔ kelen ni mana bɔ maliyɛn kelen a bɛ komi i sera maliyɛn caman ma parce que maliyɛn bɛɛ de kelen ye. Hali n'i ka mɔgɔ t'a la i b'a sɔrɔ i dɔnbaga dɔ ka mɔgɔ b'a la. Sisan nɔ maliyɛn bɛɛ de kan k'i kan fara ɲɔgɔn kan ka wuli komi mɔgɔ kelen bɛɛ kan ka renseignement di n'i ye min ye k'a ma ɲa. O yɛrɛ de b'an ka finitigilamɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ pour que u ka se ka nin ko ninnu kɛlɛ. Donc mɔgɔw man ka information garder ni min ye min ye ko ye suspect i b'a a fɔ. Jamana golomasi tabaw o fana kan ka to ka civiliw fana ka kulekanw o fana lamɛn sabula attaque ninnu caman fana bɛ yen a tɛ bali mɔgɔ la ten kosɛbɛ sabula a bɛ fɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ mɔgɔw b'a fɔ telefɔniw ni fɛnw na mais a kumakan ninnu tɛ mɛn u b'a to fo ni ko kɛra tuma min na kumaw bɛ sɔrɔ ka caya donc fo fana ka dabila an ka ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ɲɔgɔn lamɛn tiɲɛ la o bɛ kɛ sababu ye fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ko ninnu na mais ka kɛ ne ye nin ɲɛmɔgɔ ye fo ne yɛrɛ ka mɔgɔ ye min fɔ n b'o de lamɛn n tɛ mɔgɔ wɛrɛ lamɛn tiɲɛ la o fana ko ye min man ɲi kosɛbɛ. barodaw la kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ sabula ɲiningali min bɛ senna maaw fɛ o de ye k'a dɔn n'a sɔrɔ MINUSMA ka tagali fo ka taa se cɛgɛlɛya min bɛ sɔrdasiw ni kulu marifatigi minnu y'o borɔnɔ bila bɛnkan sɛbɛ la n'o de bɛ ka binkani walew juguya ni waati laban in na Mali kɔrɔyan fan fɛ. Abdul Sogodo ɲininikɛla don lakana bunakun kan a bɛ ni ɲiningali jaabi. MINUSMA nana Mali kɔnɔna la bɛnkan minnu tun b'a ni bɛnkan ninnu bɛɛ tun bɛ MINUSMA ni Mali de cɛ o de hokumu kɔnɔna la MINUSMA tagatɔ la a ye kanw lasegin gouvernement malien de ma ni dun ye sema ɲininka sema hakilina na yɔrɔ dɔw tun kan ka di olu ma donc an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ senna bi kan ninnu nɔfɛ kɛlɛ de don. Abdul Sogodo ale y'a yira k'a fɔ ko nimisaba de bɛ sema ani furancɛla tɛmɛ fanga maaw ka nin cɛgɛlɛya in na. Nimisa ka ca nin ko in kɔ parce que an b'a ye jamanaden min ni tola nin kɛlɛ in na a ka ca kosɛbɛ donc kɔsa in nata in yɛrɛ bato min ni maaw tola a la k'an yɛrɛ atakɛla Gawo mɔgɔ caman ni tola a la nin bɛɛ ye nimisala ko ye nin tɛ jamanaden maliden ɲuman si ka laɲinɛ malidenw yɛrɛ de ka ɲɔgɔn faga nin cogoya in na an bɛ se ka min fɔ ni sema bɛ se ka segin kɔ u ka na accord kɔnɔna la ni gouvernement ka ɲɔgɔn faamuya ko caman na Mali ka hɛrɛ bɛ o de la. An ka dɔn k'a fɔ kasara minnu kɛla kɔsa in na Tɔnbɔkutu jikan kurunba fo ka taa se faamaw yɛrɛ ka kankɔnɔnaw ma ma caman ni tola a da fɛ. Mariam Kuyate ka lasedi don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. kuma fɔlen kɔrɔ o tɔ ye dalamaga ye an b'an ɲɛsin nin wagati na Maroc jamana ma aw b'a kalama k'a fɔ dugukolo yɛrɛ kɛra ye ni mɔgɔ caman de bɔnɛna u ni na nin wagati na kisilikɛlaw ka fara jamana ani kɔkan kisilikɛlaw ma u kɔni bɛ k'u teliya k'u ɲɛsin yɔrɔ minnu na ni kulu dugu minnu b'o kɛrɛfɛla la ni a firila mɔgɔ caman ka yaasa u bɛ se k'u kisi cogoya min na o la sa Kajatu Tarawele a kibaruya labanw bɛ ale bolo kadi dugukolo walaki ni ne a fanga sera dugukolo walaki sumalilan 6 ani tɔrɔmɔɲan 8 ma kasara bina Atlas ne u sigilen bɛ kulubaw de kan juma sufɛla la ka taa jamana kaɲaka ka jigin a bayan fanfɛla la ka taa Marrakech dugu camancɛla la dunanw ka taama ka ca yɔrɔ minnu la kasara ni barika bonyana kosɛbɛ Tarat Yakubu sigida de kɔrɔna la kɛnɛya baarakɛlaw ne u ka lakanakɛ ambulansiw farala polisiw ani sɔrdasiw ka baarakɛlaw kan ka taa dɛmɛ don u ma o waati kelen kɔnɔna na Marok ni lasagonikɛlaw tun bɛ kan ka mɔgɔ nimanw ɲini ka bɔ so karilenw ani kulu karilenw cɛla u kɛrɛfɛla la AFP kunnafoni mɔgɔw ye a seereya k'a fɔ ko olu ɲɛdara Espagnekaw ka pɔnpiyew ani u ka kɛnɛya baarakɛlaw dɔw kan minnu ni Marok jamana marakɛlaw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo baarakɛɲɔgɔnyaw la a yɔrɔw la u ye a seereya fɛnɛ k'a fɔ ko sanfɛ lakanakɛlikɛla pankurunw fɛnɛ tun bɛ panna a yɔrɔw kunna ni wagati koronenba in kɔnɔna la Vasquez baarakɛkulu ni kuma latɛmɛla ale ye a jira
k'a fɔ ko a ka gɛlɛn u ka mɔgɔw sɔrɔ nina so karilen ninnu cɛla tile 3 kasara in kɔfɛ. Lakana baarakɛlaw be ka baara kɛ ne wulu 4 ye ani kamera fitininu minnu u be se k'a dun so karilen ninnu cɛla k'a lajɛ n'a sɔrɔ u be se ka mɔgɔ nimaw ye cogoya min na. Lasine ani Habiba Barouj olu ye a yira k'a fɔ ko dɛmɛkɛlaw ma se olu ka yɔrɔw la joona. U ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'olu y'u bamuso su dun min fagara kasara nin senfɛ tile 1 sani lakanakɛlaw ka se olu ka yɔrɔ la. Marako foroba fanga ye laseli kɛ karidon sufɛla la k'a fɔ k'u ye bolomadɛmɛ yamaruyalu di lakanakɛlaw ma ka bɔ Angleterre, Qatar, Saudiya ani Espagne jamana kan. U ye a yira k'a fɔ ko a yɔrɔ kalansow datugulen do fɔlɔ. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 0 20 24 40 46 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. An balimaw ni wagati na an b'an ɲɛsin Senegal jamana ma ni'u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall. Ale kɔni ye danaya da Amadou Ba kan ni jamana ka sisan fanga ɲɛmɔgɔ don n'u k'a ma ko premier ministre yaasa a bɛ se ka k'u ka cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲinini min bɛna kɛ san 2024 Nama Jara kabi Dakar ale bɛ a ko piripiri latigɛ an ye Nama du comité interministériel de lutte contre les kabini Sénégal jamana kuntigi Macky Sall k'a tɛ kɛ cɛbɔ ye jamana mun bɛ tun bɛ a makɔnɔ walasa ka dɔ sugandi a ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar cɛbɔya la san 2024 jamana kuntigi kalata la bawo farankan politiki tɔn mɔgɔw yɛrɛ de tun y'a jira k'a ka dɔ sugandi u cɛ la sisan Macky Sall y'a ka marajɛkulu ɲɛma Amadou Ba de sugandi kunun kari a n'a ka farankan politiki tɔn mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye senfɛ Palais de la République la mɔgɔ caman tun bɛ cɛbɔya in ɲini i n'a fɔ Macky Sall masurunya mɔgɔ dɔ Abdoulaye Daouda Diallo Ali Ngouille Ndiaye Sénégalais ka ministre Amadou Ba sugandilen kɔfɛ jamana kuntigi Macky Sall y'a jira k'a jigi b'a kan u ka cɛbɔ bɛna kɛ Sénégal jamana kuntigi kura ye san 2024 la jamana kuntigi kalata senfɛ ko bari jamana fanba bɛ u ka farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar de bolo o kama a y'a ɲini a ka farankan politiki tɔn mɔgɔw fɛ u ka to ɲɔgɔn fɛ halisa walasa u ka se ka se sɔrɔ kalataw la nka Amadou Ba sugandilen kɔfɛ Ali Ngouille Ndiaye Sénégalais ka ministre ko n'i y'a jira k'a sen tɛ marajɛkulu la tuguni ka d'a kan a ma sugandi Macky Sall fɛ a b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye a dan ma ani mɔgɔ caman fana y'a jira Macky Sall farankan politiki tɔn in kɔnɔ k'u bɛ kɛ cɛbɔ ye san 2024 jamana kuntigi kalata in na Macky Sall kɔni y'a jira kunu ko Amadou Ba kelen pewu de y'u ka cɛbɔ ye a jirala fana ko don nataw la Amadou Ba bɛna bɔ marajɛkulu ɲɛmaya la ka labɛnw kɛ kalo 6 minnu tora u ni jamana kuntigi kalata cɛ Nama Jara Dakar VOA Bambara ministre secrétaire général de la présidence de la République monsieur Massamba Ba c'est à vous monsieur. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ni wagati na an bɛ segin ka na Ameriki jamana kɔnɔna la bi ye a san 22 ye jatigɛwale mɔgɔw kɛlen ka pankunu dɔw ta ka taa labin Ameriki jamana ka sangaso dɔw kan ni a ka ca ni mɔgɔ 7,000 ye minnu olu kɔni fagara a sen fɛ u bɛ mun wele ko September 11 walima n'u k'a ma anglɛkan na ko 9/11 o hukumu kɔnɔna la Ameriki jamanadenw kɔni bɔra bi ka tasibilaw kɛ yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya New York ani Pentagon Kajatu Traoré bɛ a ko walawala an ye Kajatu. Nin ye jatigɛwalew ka dankariba nin ye ne a ɲɔgɔnma deli ka lawaleya fɔlɔ l'Amérique jamana kan san 22 de ye New York bourse ye ɲɛnamayaliw kuntigɛ bi sɔgɔmada in na ne miniti 2 ɲɔgɔnna kumabaliya bilalen ka hakili jigin kɛ a kasara la ani mɔgɔ minnu nin tora a kasaraw la yelen bilala kasara nin bina so belebeleba 2 minnu kan ne a tɔgɔ ko World Trade Center o jɔlen tun bɛ kɛnɛ min kan yelen ninnu kɛlen bɛ tɛrɛ belebeleba 2 ye minnu bilalen bɛ munumunu kɔtigɛbaliw la ka bɔ fitiri waati la ka taa se fo fajirida ma ne mɔgɔw ka yeli bɛ se ka se a ma fo kilomètre caman ni yɔrɔ jan ni ɲɔgɔn cɛla la yaasa ka hakili jigin kɛ ani ka tasibila kɛ mɔgɔ minnu nin tora kasara ninnu na ma Pentagon ɲɛmaw bɛ kan ka nin dankari jugu ni ka ɲɛsin l'Amérique ma ne a ɲɔgɔnma deli ka kɛ habada ni san 22 de ɲɛnamaya ne hakilina jiginw ye a taabolow la l'Amérique lakanabolow kotigiya nɔrɔbila waati kungurunin na bɛ muso min bolo ne a tɔgɔ ko Kathleen Hick ani ɲɛmɔgɔ wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan ka kuma ta tasibila kɛnɛ kan Pentagon soba kɔnɔna juma tɛmɛnen ninnu na.
As someone who remembers vividly the course of my own steps right here at the Pentagon that day. Hiki ayira kafo ko September kalo dankarli ye yelema badidu jamana ereka lakana bulo bara tabulo la kosebe hakila jigina jatige wale kela uye mugota panguru de wele ku September kalo le tan kelina samba flani kilin watila neka nyashinkeni we uma l'Ameriki soro ani sani fere so belebeleba mi na to ko World Trade Center ma New York ani Pentagon mum be sigle Arlington Virginie marala a panguru nani nantale ufe u la goshira neka alabi foro do konna na Pennsylvania marala kada akono pasase u ka murtiri u ka nyeshi panguru wele kula numa akasara nu darafali ko mo ba saba nyona bonani la unina. The events of 9/11 transformed our nation and how we view our national security. Ne Janaba Lobo Traoré Kabokai radio kani abe dugu kuna fonindi abe jamana kiban kuna fonindi abe dunia fedeke nani bela jalen kuna fonindi ni président kuma na go kuma radio la ambala ande ministre ka kuma wala ande kuma be information be so à travers la radio. Ni wati na siranga farikolo nyanaje palama Siaka Traoré kene bibulu. Serantulantako kunkan farafina gunkan farafina janjoba mime cɛ kɔrɔbalen kofɔ serantulankunda san wɛrɛ bafilɛli ŋɔni nani tabe tan Côte d'Ivoire kaw fe kan kodo o labɛnni hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoire jatigi ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ badenya ɲɔgɔndan do kɛnɛ kan sini tarata septembre kalo tile 12 san bafilɛli ŋɔni saba in na ni nɛgɛɲɛ 22 gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Abidjan nka yani Mali samata sɛgɛw forobatɔn ko don olu ka Côte d'Ivoire sira ta Mali ye se sɔrɔ kosɛbɛ Sudan du Sud kan juma tɛmɛnen septembre kalo tile 8 san bafilɛli ŋɔni saba Bamakɔ celu 4 kanankolo Mali kanu na o kɛra ɲɔgɔndan jaabi ye o ɲɔgɔndan tun bɛ don kan Côte d'Ivoire éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don olu tile 6 na laban hukumu kɔnɔ o sebaya sɔrɔli ye Mali ka kuru dafa 15 la éliminatoire kun cɛlen ka Mali ka jɔyɔrɔ fɔlɔya sinsin a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe G ye o bena to ni Mali senantolantanaw dusukun ka lamɛn kosɛbɛ ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ o min makɔnɔnen don kosɛbɛ senantolantan kanubaw fɛ ɲɔgɔndan in bena to Mali k'a yɛrɛ sifilɛ yani kan ka se Eric Sekuchel Mali degeli karamɔgɔ tun da sera a ma a bɛ tile damadɔ bɔ sisan a ye senantolantanaw tɔgɔw fɔ don min minnu y'u niyɔrɔ ta Mali ni Sudan du Sud ka ɲɔgɔndan kɛnɛ kan farafina jamana 24 na 23 kalifira kan Côte d'Ivoire kɛnɛ kan min bɛ tan san wɛrɛ a jamana tɔ kelen bɛ dɔn bi ntɛnɛdɔnya in na septembre kalo tile 11 ni Cameroun ni Burundi ka ɲɔgɔndan kun cɛra VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. An balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya ni de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na mun labɛnna Cheikh Umar Tero fɛ ani an balimakɛ Curtis fɛ walasa mɔgɔ minnu y'an lamɛn walima minnu y'an lajɛ Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ i b'a fɔ Adama Jara Bangoni na Ibrahim Tero kabi Bamako a n'a furumuso an ka foli bɛ Malamin Traoré fɛnɛ Misira an bɛ jɔn fɛnɛ fo nin wagati in na balimakɛ n balimamuso e min bɛ kan ka jɛmukan lamɛn hali n'an t'i tɔgɔ dɔn an ka foli ani tanuni b'i ye ni lasera aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Dambele kabi studio 6nan kɔnɔ ka bɔ Washington DC an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye aw ni ce aw ka lajɛli la ani filɛli la aw k'an bɛn